Yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman yan ko jugu yan ko ɲuman faso bulonda sukoro ne nana ne balimakɛ ne n'a bilala ɲɔgɔn na ɲinan y'a sanji 4 ye a ye miiri sɔrɔ ka taasi sɔrɔ ka saga kɔ ka n'a bolo d'a kɔ ko ka yafa ne yafara dali masa y'i to a ka masaya la a y'a ka kɛta kɛ ne dɔgɔkɛ o ka kalifa minɛ n'a la ayiwa fasu bulonda n tɛ kuma suli fɛ aw de ko badenya bɛ sisi nka tɛ mɛnɛ n'o ye tiɲɛ ye n tɛ fɛ ka malo n tɛ fɛ ka malo n tɛ fɛ ka malo koloko di wa mawula kɔnɔ min b'i to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ dugu ma n'o jiginna o bɛ fara kɔlɔn sen kɔlɔn kɔnɔ banba den kelen tɛ suba ɲɛgwamuso 9 an bɛnba minnu tɛ kuma sulu fɛ u tɛ lamaloya fɛ n'o ye tiɲɛ ye ta ka wuli balaw na ni kɔrɔ neni ka diɲɛ ye i bɛ tile 40 de kɛ farikolo in na taga Mode nam ni nalen ye yan bɛ fɛ ka fɛn f'i ye ka fɛn di ma ma min di n yɛrɛ woloden ma n'o y'i fa ye e k'i ɲɛ tugu i ɲɛ bɛ mun na foyi i ɲɛ tugu tuguni e ɲɛ bɛ mun na ba digi kɔ ne ɲɛ tɛ foyi la anw ka bulondaw anw ka sukɔrɔw anw ka ko bɛɛ lajɛlen kɔrɛw olu de y'a yira e de ye nin jamana in da ye n bɛna fɛn min d'i ma ne m'a di fa ma dɛ n fɔ a ye nka e de n'a ka kan nka e b'a dɔn fɔlɔ ko diɲɛ wɛrɛ bɛ yen ba i t'a to an ka tiɲɛ f'i ye kɔrɔ bɛ fɛ ka digi k'e hakili la ne kɔni bolo diɲɛ min bɛ yen nɔ n'an filɛ o kɔnɔ nin diɲɛ wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ wa an bɛ suma yɛlɛma ka bɔ nin de kɔnɔ o ye fili jugu ye koyi cogo di tan diɲɛ in bɛ yen dɛ nka diɲɛ wɛrɛ bɛ yen hatɛ e bɛ se k'a fɔ ne ye kabiri i bilala sagagɛn na fo bi e ma se yɔrɔ la k'i farikansi ka kuma i fɛ caman n'i bɛ baga gɛn na yɔrɔ bɛ yen nɔ ba n'i donna yen i farikasi a bɛɛ lajɛlen de bɛ kuma i fɛ kosɛbɛ o b'a yira diɲɛ wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin diɲɛ ye niw caman bɛ yen
i gɛlɛya n bɛna fɛn min d'i ma kana sɔn ka bɔ i furuko kɔnɔ ban ko maa jantolen t'i la fo maa bolo ka da i kunna o k'i kɔlɔsi n'o tɛ n'i bɔra i furuko la ni wɛrɛ bɛ se ka na don a la dɛ wa a bɛ se ka ɲuman kɛ cogo min a bɛ se ka juguman kɛ ten. N ye nin kɔrɔfɔ in mɛn. I ɲɛ b'o la dɛ diɲɛ dan tɛ nin diɲɛ in ye dɛ diɲɛ wɛrɛ bɛ yen. Ba ne kɔni ye kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen mɛn yanni cɛkɔrɔba k'i si jɛ yira i b'i nɔjɛ de yira i kana na ne lasigi yan fɛn don ne kunkolo la i tɛ se ka ne kala dalu min na. Ne y'a f'i ye n bɔtɔ ye yan k'a sɔrɔ i m'a kalan. Jɔn ko n kala cɛ kelen kelen bɛɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ mugu kelen tɛ ka kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ bɛɛ kan ka dɔnni ɲini bɛɛ kan ka kalan dɔnni o de bɛ dibi ci k'i to bi la ka sini ko dilan kosɛbɛ maa ni fiɲɛtɔ tɛ tagama ɲɔgɔn ma ye ja i ɲɛ bɛ ko yɛrɛ la ne ɲɛ tɛ min na. Mɔden sagajigiba kunbirilen sira dɔnbaliya tɛ dɛ. n bɛ taa da nin kan sisan. Sabali e bɛ ka mun de kɔnɔ n'i tɛ nin lawuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la dɛ. nin bɛ se ne la ko n ye fila k'a la ka tɛmɛ. n y'a f'i ɲɛna kuma caman baden dabila i ka lajɛli kɛ. ne yɛrɛ de b'a fɛ dɛ k'an sigi e sigiyɔrɔ in na yan. i kɛ pewu i b'i sigi sisan. Basi t'i la kun. Comme il est clair. Jangan nih, pokoknya takut. Angata. Ni ani dimi dimi b'a ye dɛ badu ani bana
jugu ani mansaya denɲɔgɔn ni kɛnɛ nin ye kojuguba de ye wa nin ye denɲɔgɔnlamɔgɔ min ye u gindo bɛna da kɛnɛ kan dɛ ne tun nana kibaru min ɲini o de sɔrɔlen filɛ nin ye nka nin ye fiɲɛ kolonba de wulitɔ ye k'a kunda anw ka dugu in kan n bɛ jigin dugu kɔnɔ n bɛ taa nin saraka bɔ n bɛ taa nin ko tɔ ɲɛɲini nin ye kojugu dan ye sa nin ye kojugu dan ye nka nin saraka ni nin ma bɔ ni nin ko in yɛrɛ kelen ma kɛ wa a ti mɛn a bɛna kɛ fo ne ka n senna teliya ka taa nin saraka bɔ nka bamananw ko boli bɛ kɛ ka fura o fura kari tobili t'o ɲɛ koyi balabalali t'o ɲɛ cɔngɔli de b'o ɲɛ n bɛ taa nin ko saraka sini ka jan i ye maa garisɛgɛ dumantigiba de ye i garisɛgɛ ka di kosɛbɛ ni ye kɛnɛ karabɔ dɔ susuma bere ye kabi kunnasini ko i y'a fɔ ɲɛna n y'a ɲini n y'a sɔrɔ a filɛ Duga i ni ce o tɛ foli kun bɔ nin bere in n'i ye nin bila da o da la i bɛ se ka o sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye k'a to mɔgɔ si ma i ye nka nin dɔrɔn tɛ wasa cɛ bɔ Duga dɔnni ye fitini de o tiɲɛ n bɛ nin bere in baara misi dɛbɛ de bɛ ne bolo k'a kɛ k'o gɛn ni ne ka misiw bɔra sɔgɔma fo ka taa fɔ ko misiw seginna so i t'a mɛn ko misi kelen ye sira bila ka don dɔ ka foro la nin bere in a kelen bɛ kɛ ka misi 100 de gɛn hadamaden kelen kelenna bɛɛ n'a gɛn bere don o tiɲɛ Duga i ni ce o tɛ foli kun bɔ kɛnɛ karaba wa man ye man mɛn si de ma labɔli kɛ ne ni mɔkɛ ka kunu yaala a ye fɛn fɔ ne ye kabi ala k'an da ma deli k'a mɛn kuma tɛ k'a ye a ko ne ma ko diɲɛ wɛrɛ bɛ nin dugukolo in kan min tɛ an ka nin hadamadenya in ye awɔ ne yɛrɛ dara kuma in na dɛ tiɲɛ don Zayidu naamu e mɔkɛ a kɔrɔla ka ban wa a si talen don fɛnɛ n'i tora ka i mɔkɛ ka kumaw lamɛn ka baara kɛ n'a ye i bɛ bila fili kɔnɔna la dɛ i ye tiɲɛ fɔ waati min na a y'a fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ tun ma da la nka a ma da a ɲɛfɔli dɔrɔn ma koyi a ye fɛn kɛ ka yira ne yɛrɛ la ka tila k'a dalilu di ne ma ko ne yɛrɛ k'a kɛ k'a ye o la Bafili i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka min kɛ wa ne bɛ fɛ ka fɛn in kɛ k'a lajɛ de Zayidu ko bɛɛ tɛ kɔrɔbɔ dɛ i b'a dɔn n'i ye maa o maa mankan mɛn ko foronto ka farin a b'a ka farinya de dɔn dalilu kɔni ja tɛ foyi ye k'a baara k'a lajɛ kɔ ne ni nin kanu ala k'an ta ɲin i tɛ kuma in fɔ mɔgɔ si ye ko ne Zayidu bɛ se nin ko in na ko walima ko n bɛ dɔ kalama a la Zayidu n ye n dalakan d'i ma baasi tɛ n mɔkɛ k'o ma ko n kana sɔn ka dalilu in baara abada n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n kɔrɔ k'an farikolo kɔlɔsi ko sabula ni caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ka farikolo ɲini walasa k'u ka kɛlɛw kɛ ka tila k'u ka tajuru saraw kɛ maa caman soma yɛlɛmana
nka olu ma sa i bolo da n kun na a mana gɛlɛya cogo cogo i kana to i k'i bolo la o de bɛ se ka ne kisi. An tile Nba. A kɛra cogo di? Bɔn Seyidu ko ne ka n bolo da kunkolo de la. I b'a fɔ fɛn dɔ de ko ne ka wuli ka bɔ yen nɔ. A yɛrɛ bɛ min? A dalen no kungo kɔnɔ. N'u y'a f'i ye dɛ fɔlen o tɛ kɔrɔ dɛ. E hakili la i bɔra ka Zayidu to yɔrɔ min ko a bɛ yen wa? A tɛ yen. Ne n'a ni de tun bɛ kuma na sisan. Jɛgɛ bɛ minɛ yɔrɔ min o t'a ma ko yɔrɔ ye dɛ. An ka taa so. Ni cɛ saba min ye nin kɛwale in kɛ ne la fo ka taa dugukolo meleke ninnu bɛ saya wele nka a tɛ na cɛ saba wɛrɛ tɛ bɔ ninnu si kelen kelen na ka bulonda la jango k'a fɔ ka kojugu wɛrɛ kɛ sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo y'a kɛ a bɛ gwala yɔrɔ ɲini kolokɔrɔ kɔmɔfɔli sumani o t'a bilalen ɲɛ e min bɛ fasiw dɔn
Emi mbanga blonda udo. Emi nube kuma. Kolokoro wa ninkoro do eni modenga ni mine de Zaidu. Yan fenjugu. Ne b'i deli. Na doni fo sukoro ye. Kolokoro. Oye nɛgɛ. Sembe min kɛ ji la ni kunkolo y'a kɛ a bɛ gwala yɔrɔ ɲini. Kolokɔrɔ kɔmɔfɔli sumani o t'a bilalen ye. E min bɛ fasiw dɔn e min b'an ka bulondaw dɔn e min n'u bɛ kuma Kolokɔrɔ wa ninkɔrɔ dɔ ye ne mɔdenkɛni minɛ dɛ Zaidu. E mɔdenkɛ Zaidu a tɛ sukɔrɔ bolo. Ne mɛnna ka ko in ɲɛɲini nka dala teliya de man ɲi. E mɔdenkɛ Zaidu a bɛ ninkura dɔ de bolo. N'i ye faso caman cilen ye bi sukɔrɔw ka dimi don. N'i ye kɔngɔ donnen ye baso caman kɔnɔ bi ninkɔrɔw ka dimi don. Nka ɲuman n bɛ min f'i ɲɛna ni kɔmɔ ye kɔmɔtigi den ta dunuya u bɛ yɛlɛma ka kɛ lahara. O jɛn bɛ. Nde i bɛ kɔ kunna i tɛ min sɔn k'a dɔn. N tilalen n ka jateminɛw la n y'a ye k'a fɔ fiɲɛ kolonba de bɛna wuli an ka dugu in ni kɔrɔn cɛ. N'i y'a fɔ bidenw ma ko a to n'i m'a kɔrɔ f'u ye u bɛ to gosi k'a lajɛ. Denmusonin dɔ de kan ka to gɛlɛya in na. N se bɛ maa ta la n se bɛ n yɛrɛ ta la. Ba, i ye kuma min fɔ nin ne ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna la. Sabula a ye ne da ko caman na. O don o ka ne ni Zaidu to kungo kɔnɔ. A ka ɲi n y'a faamuya e bɛ se ka taa. Ne bɛna dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye. Ne nana dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye. Kamakɔrɔzu la hinɛ. Ne nana dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye. Ne nana dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye. Kamakɔrɔzu la hinɛ. Sukɔrɔw ni minnu bɛ folo filancɛ la ni minnu bɛ san ani dugu cɛ ninkɔrɔ min bɛ Zaidi la ne mɔgɔ b'a la yan sisan. Kolokɔrɔ. Ne b'i deli. I ka bɔ ne ni ninnu cɛ. Sabula u binna an kan de. Ka tila ka n soma yɛlɛma. I ye n ka musoya don galama na. Ka n ka hɔrɔnya tiɲɛ. Ka n danbe tiɲɛ. N'i donna ne ni ninnu cɛ. N'i sen da musoya kan.
ninnu cɛ. N'a b'o cogo la ne ye n sen bɔ a la. Karamɔgɔ Duga, Naamu. fɛn min bɛ mɔgɔ sen na teliya o de b'i dala teliya. O ye tiɲɛ ye. Denkɛni n'i sogo ye dugamasa kɔrɔ fa i ka ɲɛnamaya ye mago ɲɛ. O ye tiɲɛ. Ka wuli ka s'i ma. Ne Zayidu ne tɛ fɛ ka sa. Zayidi, e delila ka mɔgɔ sabali ye fɔlɔ wa? Karamɔgɔ Duga, Naamu. e b'a dɔn ne Zayidu bɛ fɛ ka min fɔ. Ne segin n ka ɲininkali kan. Ne Zayidu tɛ fɛ ka sa. Zayidi, i tɛ fɛ ka sa. I b'i nunbara, i b'a da dugukolo la, i b'a sumu. Ale de ye cɛfarin caman dun. Ale de ye cɛw ban. Cɛŋanaw. Nka Zayidi, sayabaliya fura min bɛ ne bolo walasa i ka mɛn ɲɛnamaya la. Zayidi, i si ma se o tali ye fɔlɔ. Ayi. Ka d'a kan n'i y'a ta ka i si to nin hakɛya la, Zayidu, a b'i kɔ tigɛ. N bɛ fɛ ka min fɛ bamanankan don, a b'i kɔ tigɛ. Ka da kun jumɛn kan? I tɛ den wolo, i tɛ wolo. N'i m'a faamu i tɛ wolo la, i tɛ den wolo. Walasa i k'a faamu bamanankan don. Nka i bɛ taa. Waati de bɛ ko fɔ, wa waati de bɛ sariya tigɛ, wa tuma de bɛ ko kɛ. Waati de bɛ ko kɛ, wa tuma de bɛ sariya tigɛ. I b'a to dɔɔnin dɔrɔn ka se, i bɛ na. N bɛ gundo in d'i ma. Karamɔgɔ Duga, Naamu. su tɛ ko maa ni dɔnko cɛ. O ye tiɲɛ. I ni ce i yɛrɛ ye. I ni ce, o diyara n ye. I m'a fɔ k'an ka kow to wagati bolo wa? An ka ko to waati bolo. Ne tulo bɛ min na, ne ma d'a la, ne tulo b'o la. N y'a mɛn sisan. Nka ni wolomuso fɛn fɛn ka kɛku, o b'a den gɛrɛ a la. Jamana o jamana cilen jɛnɛya. Ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ye ni cɛ bɛnna ye ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ, kɛlɛ binna an ka dugu kan. A kana. I ka se ka taa fɛ bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ. A tɔgɔ ye Asimi. Cɛw man kɛnɛ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ni den choix de ka fɔ. Et j'ai compris. On doit
Arrêtez la colonisation. Ne ma bɔ i fa kɔfɛ min m'i fa janfa. Wa ne t'a dogo i la. I denkɛ in nka si t'a la. Wa i tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ donni na hali a tɛmɛ. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yele fiɲɛ foroko Barasɔn Kanɛ. F'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. A y'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafin bɛ se ko caman na. A dɔ ye nin ye. Amba, kori baasi tɛ? Ba. Naam. A bɛ wagati jan bɔ bi. Ni ne ko n bɛ taa sugunɛ kɛ ɲɛgɛn na. Fɛn dɔ de b'i kunkolo bɔ ni musoya la. Mun b'i la? Fosi. I kɔrɔ mun na? Zedu de ye fura dɔ di ne kan k'o la. Wa o fura tɛ ne bolo dɛ. N kɔni bɛna min f'i ye. Fo ka diɲɛ ban. Ni Zayidu tɛ ye ni cɛ tɛ da bilen. Ba. Ne yɛrɛ bolo ŋ'e bɛ ka kuma juguba dɔ de fɔ ni o dɔrɔn. Ne bɛ Zayidu kɔnɔ. E ye musow la waraba ye. E ma k'an ka danaya da muso min kan. Ne yɛrɛ ne kun kɔrɔlen tɛ. Ne kun bɛ sɔn k'i ta k'i kɛ n muso ye. E kɔrɔla wala. Ba ne bɛ taa so. Ko an b'u fo. Nana ini ko. Danso. Ini sira jantama. O don cogo di? Nana an ka tɛmɛ ni baaraw ye. Nana sogo minɛ. Nana. Sira b'i bolo.
ka kɛnɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bajɛ wagati laban in na ne bɛ n da n kamana ganinba de bɛ kɛ n tɛ ka sunɔgɔ wa n jɔrɔlenba de don a bi ko fɛn dɔ de bɛ ne nɔfɛ a b'a fɛ ka n sama ka don fo dugumakolo jukɔrɔla la nji i tɛ jɔn ka kuma kelen f'i ɲɛna ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye e yo kalo-kalokan dɔ de b'i da n'a sɔrɔ kelen n'u ka kojuguba dɔ de kɛ i tɛ kɔn ka wuli ka t'o ko ɲɛɲini sabula kojugukɛla ka ko mɛn o mɛn a kɔlɔlɔ wuli a nɔfɛ ko kalo-kalokan wa min sɛbɛ la i bɛ ka n ka kuma kɛ manamanakan ye i dun tɛ sabali ni ne b'a dɔn i bɛ ta ne tɛ n ka kuma ɲɛnɛma foyi f'i ye nka e tɛ ne de don a ma ja ne filɛ ne bɛ sunɔgɔ ka n fa manamanamɔgɔ bilalen Mɔnde i ɲɛnafin bɛ na ne tɛ n si jɛ yira dɛ ne bɛ nɔjɛ de yira Fatade Teta Fatade Teta Sukɔrɔ su n'i y'a mɛn naji fɛn dɔ de su don mɔgɔ bankun ye i diyaɲɛ kow la walasa damari k'i i sago k'i ye sumuso 9 sukɛ 9 ɲɛguanmuso 9 ɲɛguankɛ 9 olu jɛla ka dɔn min kɛ o ma kɛ ne ɲɛna wuli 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 yɛrɛci kɛko ɲuman foli b'o la nin ye ne tile 15 de ye ne dɔgɔkɛ ka kalifa minɛna la ni ne tun taara nin ɲɛfɔ yɔrɔ yɔrɔ a tun tɛ faamu nka a ma tiɲɛ foli belebele o y'i ta ye nin tɛ foli ko ye maaya kow don n'a ma kɛ baasi ye ne bɛna sira ɲini Nba i ni ce Sirantu Sirantu ni muso kɔnɔ sera hakɛ dɔ ma i bɛ kungo kɔnɔ taga nɛmɛ ne furu ni kanu i ye tiɲɛ fɔ nka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko bugotigi kɔnɔ ɲɛ fɔlɔ ko tagama misɛnnin de ka ɲi ma o ye tiɲɛ nka ne ma min faamu dɛ nin y'a su damadɔni de ni ne ye n da a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔnɔbara tɛ ne la kana to mɔgɔ ka nin dɛ kana to mɔgɔ si ka nin ka d'a kan sa dogolen de bɛ kɔgɔ
nin ye nangamaden de ye n'i kɛra sabu ye ko mɔgɔw ye nin kuma in mɛn e b'i bolo su i yɛrɛ ɲɛna awa den bɛɛ ka kɔrɔ a ba ye a faso la n'i ka kuma faamu ne bɛ don so kɔnɔ fa faga den bɛ ɲina nka ba faga den tɛ ɲina abada balimala jɔna tɛ yen sinjila jɔna tɛ yen n'a dun b'o cogo la ne man ka ko kɛ diɲɛ kɔnɔ ko ne ma sara i la abada a se bɛ dali masa ye k'an bɛɛ jigi juru la kelen kelen nka an m'o si kɛ a ye ne de bolo ko n'olu kelen na an b'a ka saya ye saya gansan tɛ e y'o fɔ mun na mɔgɔ bɛ kɔrɔya n'i masa ye nka maa si de tɛ kɔrɔya n'i kɔrɔ ye n'a ni ɲɛɲini de ka kan an k'a ɲɛɲini ne b'i kɔ fo yɔrɔ ayi baasi tɛ n kan ka min kɛ n b'a dɔn Kolokɔrɔ Kolokɔrɔ o ye nɛgɛ ye ne Kolokɔrɔ nin tun y'a sugu jumɛnlaman de i bɛ taama na i sen de kan sinon mun i si tɔ man ca e b'o ko fɔ mun fɛ ne bɛ k'o fɔ min fɛ a bɛ denkɛla kɔnɔ ko a kunkolo t'a yɔrɔ tɔ dɔn aw bɛ bɛn sunkurun kan waati min na a bɛ kɔnɔ ko mɔgɔ ɲɛkuntigi la jɔnni kelen de y'o ɲɛf'i ɲɛna n bɛna min f'i ɲɛna mɔgɔ si de m'o ɲɛfɔ n ye n'i dalen don o la kɔni Kolokɔrɔ ne yɛrɛ nakun fanba bɛɛ ye nin de n b'a fɛ i k'an dɛmɛ ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ wa diɲɛ don o don ne bɛ ko kura de ye ɲɛ la n ma deli ka min ɲɔgɔn ye Kolokɔrɔ n dɛmɛ dɛ a bɛ kojugukɛla kɔnɔ ko a bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ a yɛrɛ la nka kojugukɛla ni e y'a dɛmɛ dɔrɔn e yɛrɛ farala a kan kojugu la wa a ka fisa n'i y'a n b'i deli jigi foyi tɛ ne la bilen ne lafiyalen foyi tɛ n farikolo la n bɛna min f'i ye i dɛmɛ cogo foyi de tɛ ne bolo ayi n kɔnɔ e bɛ kan ka waleya min kɛ e t'a kɛ ni i mɔgɔya de ye o e ka nin mɔgɔya nin y'a bannen awɔ e ka mɔgɔya banna Kolokɔrɔ e tɛ se ka ne dɛmɛ yan k'i ka mɔgɔya banna ko k'i dɛmɛ ko ne tɛ se k'i dɛmɛ wa i ka mɔgɔya banna de i tɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan bilen Kolokɔrɔ wa Kolokɔrɔ tɛ se ka kojugu dɛmɛ sira b'i bolo
nante miri ko mɔgɔ man kan ka kojugu kɛ I mɔgɔ ɲɔgɔn na ne kun bɛ e ɲɛ da ko dɔ kan sani e ka se kɔrɔtɛ kisɛw minnu bɛ nin kɔnɔ u kun bɛ datugu e la o dan segu aw ni ko Ni ye ɲama mɛnɛ a taara bere kɛnɛ tigɛ den ɲɛji mana bi dugukolo yɔrɔ min bin tɛ falen fala tɔɔrɔba dagara lakasibaga I kɛ pewu I ta juru bɛna sara ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la Zayidu 15 wililen no a deliko la tuguni ko Tongo Fanga deuxième partie ni k'o labɛn k'o di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma aw bɛna sɔrɔ a ka YouTube TikTok Twitter ka taa se Facebook ma ani Instagram aw bɛna sɔrɔ ni réseau bɛɛ lajɛlen sanfɛla la ko musokɔrɔbanin ka sɔ bɛ ka daga fa a bɛ ka dɔ k'o ka fara kan film kura min fɛnɛ daminɛlen filɛ ko kɔmɔ a bɛna ni film in de sɔrɔ an ka chaîne YouTube sanfɛla la aw maa min bɛ fɛ aw ka publicité ka passer ni jaa ninnu kɔrɔ k'a bɛ fɛ k'an kɔkɔrɔma don an ka film bɔta bɛɛ lajɛlen la I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru coupe la 71 44 94 25 nasaraka la n'o de ye 71 46 94 25 ne tɛ ɲini dilan na bilen mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ e kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta a kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ ni muso bɛɛ la ni cɛ bɛɛ la I ka marifa saraka ye sabula waati min na n kun kan ka Mungara ba jɛnatigɛ nɛgɛ foyi tɛ ne la bilen mun na nin y'a su 5 de ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ saya yɛrɛ de bɛ ka ne ɲini nka saya bannen don ka ne ta I ɲɛ bɛ nin na wa a bɛ min nin ye fiɲɛ kolon wulilen de nka a t'i to dɛ walasa I ka lafiya fo ni jiginna ji la ne tɛ se ji la o kama ka jigin hali ne kun ka sa hali ne kun man ka wolo ba ne t'a jɛ wai ne t'a jɛ la kojugukɛla kɔni n'ale bɛ ko ngoro de a ja ka farin kojugu kɛtɔ nka bere ɲɛ kelen a bɛ yɔrɔ bila Zayidu a ma ye wa ayi jɔn de tun bɛ yan mɔgɔ bɛ fugari ɲini segin k'a ɲini tun baasi t'a la o tigi nin bɛ nin yɔrɔ in na yan
dun kɛra cogo di n b'a la ka wele di k'e b'a la ka wele wa jɔn fɛ ne dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la yan o e ka mun de bɛ ne ka mɔgɔ wele ta la i tɛ da fɔlɔ i ka mun b'a la yafa n ma ne de bagar'i ma kɔni fa tɛ ka wuli n ci la mun sɔrɔ ji cɛ mun de kɛra mun ye se yan nɔ bɔ fɔlɔ bɔ mun ye se yan nɔ sabali kabini wala hakile ne b'a la ka wele fɛn min k'i wele dɛ o kelen de bɛ ka ne yɛrɛ o de bɛ ka ne wele nji na ala hali ne ka sa wa hali an ka sa depuis ne sera ne bɛ ka lafiya dɔɔni mais hali e ka ne faga ni ne sara ne bɛ sɔrɔ k'e faga ayi nji an b'a kɛ cogo min na i komi e ye ne kɔrɔ ye i bɛ fara ta i bɛ ne kunkolo ci ji ni ne ye faga e bɛ ne faga cogo di sa i b'a to ne fɔra k'i faga wala ne ta ka bɔ a la saya ka wusa ne ma ni nin min bɛ ka kɛ ne la o tɛ ka kɛ la ne ni sunɔgɔ cɛ bi y'a tile 5 ye ne tɛ sunɔgɔ ne ta ka ca n'o ye ne ta tiɲɛna ala kasi tɛ nin fura ye ala an ka sa bɛ saya ka wusa ni nin bɛɛ ye sabali i tɛ ɲɛmɔgɔdiya dabila i ka faga wa sabali i tɛ ne faga wa sabali i ka faga sabali i ka faga sabali i tɛ ne faga sabali i tɛ faga ne ta tiɲɛna ne ba ne mun kɛ ne ka sa n tɛ tiɲɛ fɛ Menale ne filɛ yafa ma ay mun kɛ kala la sa n tɔgɔ ci dɛ kasi tɛ nin ko in ɲa koyi bɔ i kana n k'i faga a bɛɛ bɛ ban bi an ka lafiya sabali bɔ i k'i ta dɔrɔn k'i faga sani ne kun ka bange hali ne kun ka sa maa mun ye n bila dugukolo kan hali ne kun ka sa sisan kɔni ne lafiyara nci e ma sa de sabali
sabali fo ka taga dugukolo meleke ne tɛ bi walimuso kan bilen i kɛlɛ wa a fɔ an bɛɛ n bɛ nalen mun bɛ n bɛ na mun kɛra mun kɛlen de la e y'a faga ne bɛ yɛrɛ ɲininka mun kɛlen de la aw binna a kan awɔ kɛ subaga kɔni o ka fisa ni subaga kanfɔla ye n bɛ nalen n bɛ na i bɛ min a bɛ ka bɔ min de dɛ a bɛ min ne t'a dɔn ala kuma n bɛ na e bɛ min n bɛ ka na wa mun kɛra jɔ seli ma ne ye mun k'i la kana maga na dɛ ne jɛn'i ma e ɲɛ bɛɛ jɔlen bɛ ne bɛ se ma cogo di sabali ko dɔw ma mun kɛra jɔn de seli ma jɔn de se i jɔ fɔlɔ sa jɔn de seli ma jɔn sera ma cogo di jɔn de seli ma a dabila i t'a kɛ dɔɔni dɔɔni a dabila mun kɛra e ma ne bugɔ sisan nɔ e ma ne bugɔ sisan sabali mun kɛra e ma ne bugɔ n bɛ na sabali a filɛ yen fɛ n bɛ na kana bugɔ n bɛ na numulu yo ne bɔra numuso la ne fa ye numu ye ne ba ye numu ye ne bangena numuso la wa ne na fatu numuso la aw kana tulonga yiri la yiri ye fɛnba ye ni tulona numu la i tulona yiri la i tulona nɛgɛ la yɛlɛma de ye ɲɔ kɛ dɔlɔ ye ni ko kɛ min fɛn ye ne nana si falen yiri si la bi yiri ne nana si falen si la yiri nana si falen si la cɔ sini o tun ye ne ka ɲɔdun dan ye sini o tun ye ne ka ɲɛnamaya dan ye sini o tun ye ne ka fiɲɛminɛ dan ye sini o tun ye ne ka farikolotigiya dan ye yiri bɛ se ka san 500 kɛ ɲɛnamaya la nka ne tɛ san 500 fɛ bi tɛmɛlen kɔ san 60 farala ne si kan bi tɛmɛlen kɔ san 60 farala ne si kan ngo bi tɛmɛlen kɔ san 60 farala ne si kan n'o ye tiɲɛ ye yiri ka ja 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 sabali ni y'a cogo jumɛn na mai kabi dugu masaden jɛra an de b'an sen kan ten kɛrɛ fɛn dɔ bɛ k'an wele an tɛ fɛn min yɛrɛ bɔyɔrɔ dɔn cɛ n'i tɛ taa ne bɛ taa dɛ e bɛ ka yɛlɛ mun na i tɛ ka jan na e tɛ min kalama anw ni kɔrɔ ka kɛlɛ bɛɛ de ye kelen n kɔrɔ ne nana yafa delili fɛ sabu ka d'a kan balimaya bɛ sisi k'a di mɛnɛ
kɛlɛ mɛnna cogo o cogo ne nana yafa deli fɛ i ka yafa ne ma balimaya la n'a kɛra cogo min n'i ta kun bɛ kɛ ten tɔ e kun bɛ taa kana to den tigiya la maa bɛ kɔrɔ n'i fa ye i bɛ kɔrɔ n'i ba ye a maa si tɛ kɔrɔ n'i kɔrɔ ye o siratigɛ la n nana yafa deli fɛ n bolo fila bɛ n kɔ ye. Bamusa makɔrɔba kan bɔra i da ni e ye miiri sɔrɔ ka taasi sɔrɔ ko e kan ka na yafa ɲini ne fɛ ko e nana yafa ɲini ne yafara bi ne yafara sini n su yafara n tile yafara wa ko tɛ n kɔnɔ wa ko t'a kɔ kɔmɔ kan kisi malo ma ni kɔrɔ ne ni ka diɲɛ ye i bɛ tile 40 de kɛ farikolo in na taga bila aw mɔgɔ jugu sugu ninnu aw de b'an sen kɔrɔ kɛ mɔgɔ caman sumayɛlɛma k'a sɔrɔ sumayɛlɛma kuma ma se an tile bajɛ nba ni tile ma fin somɔgɔw dun baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi ne kun nana n ka jɛgɛ nɔfɛ wallahi fo ni yafara ma kabi bi dugu jɛ la ne ye jɔ fili ka dɛsɛ jɛgɛ den kelen ne m'a sɔrɔ ne dun y'a f'i ɲɛna ko ne mago bɛ jɛgɛ la ka taa sigi n ka to kɔrɔ su in na i ye tiɲɛ fɔ nka a bɛ i n'a fɔ fɛn dɔ de tɛmɛna ba in na n'o bɛ ka ba in muruti ne bɛ taa so fɔlɔ n'i ye dɔ sɔrɔ wulada in na i bɛ tɛmɛ n ka so fɛ i b'a di yan nɔ baasi tɛ mun kɛra sabali i t'a to n ka tiɲɛ dɔ f'i yan kabi e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn ne ma foyi sɔrɔ ni dusukasi ni tɔɔrɔ tɛ ne de kan k'a fɔ kabi e ni ne ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ɲɛ la taa i ka sira fɛ an ka fara yɛrɛ de an ka ɲɔgɔn haramuya t'i ka ci la an ka taa n ka ci la ahan awɔ baasi tɛ ne bɛ na fɔlɔ nka i hakili to i ka kuma la Nji. I bɛ taa min? mun de kɛra dɛ? Nji, i t'a to n ka tiɲɛ dɔ f'i yan. Kabi e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn ne ma foyi sɔrɔ ni dusukasi ni tɔɔrɔ tɛ. ne de kan k'a fɔ kabi e ni ne ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ɲɛ la taa i ka sira fɛ an ka fara yɛrɛ de an ka ɲɔgɔn haramuya t'i ka ci la an ka taa n ka ci la baasi tɛ
kana n sigi kɛrɛfɛ kaya 5 i tɛ ka n laminɛ n jɛ a dun kɛra cogo di e yɛrɛ ja wuli o ma mun bɛ la e ka mun de b'a la hey n t'i ka bilakoroya la dɛ ne wa e bɛ ne dɔn wa e yɛrɛ ye jɔn ye dɛ nji i t'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye aw de jɛra ka ne faga fo ka taa dugukolo meleke aw cɛ 3 kelen bɛɛ bɛ saya wele k'a dili k'a sɔn a tɛ na hakili la e y'o dalilu kɛnɛkanda sɔrɔ sɔgɔmada in na dɛ i y'i da k'i terikɛ sabali k'o ka gabakuru cu i kunkolo kan ko k'i faga o tɛ wa saya tɛ na e taamatɔ sogo bɛ buru kelen k'a ban tayi mi deli yafa n ma muso ko mɔgɔ faga n b'a kasa ci aw nun na tɛ hajiɲɛ ne kelen de bɛ n ba bolo ka na kojugu kɛ na mi deli diɲɛ ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la zayidu 15 wililen a deliko la tuguni ko tongo fanga deuxième partie ni k'o labɛn k'o di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma aw bɛna sɔrɔ a ka youtube tiktok twitter ka taa se facebook ma ani instagram aw bɛna sɔrɔ ni réseau bɛɛ lajɛlen sanfɛla la ko musokɔrɔbanin ka sɔ bɛ ka daga fa a bɛ ka dɔ k'o ka fara kan film kura min fɛnɛ daminɛnen filɛ ko kɔmɔ a bɛna nin film in de sɔrɔ an ka chaîne youtube sanfɛla la aw maa min bɛ fɛ aw ka publicité ka passé ni ja ninnu kɔrɔ k'a bɛ fɛ k'an kɔkɔrɔma don an ka film bɔta bɛɛ lajɛlen la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru coupe la 71 46 94 25 nazaraka la n'o de ye 71 46 94 25 ne tɛ ɲini dilan na bilen mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ e kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta a kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan a kana i ka se ka taafe bolo la maa si tɛ se masakɛ la dogolikɛla hakili la k'a kunkolo t'a fari fan dɔ a tɔgɔ ye asimi cɛw man kan dɛ Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? ne b'a fɛ ne den cogoya de ka fɔ et j'ai compris on doit arrêter la colonisation ne ma bɔ i fa kɔfɛ min b'i fa janfa wa ne t'a dogo i la i denkɛ ye nka si t'a la wa i tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ don na hali a tɛmɛ sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi yele fiɲɛ foroko barasɔn kanɛ f'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la aw k'o ɲɛɲini kosɛbɛ an farafin bɛ se ko caman na a dɔ ye nin ye